Février kalo tile 22 tɛmɛnen na an ka furancɛla fanga ɲɛmɔgɔ Colonel Assimi Goïta ale hakilina dɔ ta ni o ye ka Jɔnkuna Tarawele ka o bɔ a jɔyɔrɔ la. Baara min kun kalifala la Ibrahim Boubacar Keïta fɛ o ka fanga wagati la n'o kɛra kabini juillet kalo la san 2019 a kun kɛra an ka jamana ɲɛmɔgɔ ale ka ciden min ka baara kun bɛ ɲɛsin ka bɛn ni keleya ka o sabati an ka jamana camancɛ yan fana nka bibi na Jɔnkuna Tarawele ale bɔra o jɔyɔrɔ la. Février kalo tile 19 tɛmɛnen na Mopti mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sevare ale ni Djinné o ni ɲɔgɔn cɛ sirabakan kasara dɔ kɛra yen n'o kɛra Jara transport ale bolimafɛn cɛ ani donita mobili dɔ ni ɲɔgɔn cɛ o kɛra sababu ye ni mɔgɔ 12 ɲɔgɔn na olu de tɛɲala a yɔrɔ kofɔlen na ani mɔgɔ 30 jate o jugina mɔgɔ minnu jugina u taara ni olu ye Sevare lapitaniso la. Niger jamana kɔnɔna na kabini Faransi o ka finitigilakaw ka tagali tɛmɛnen kɔfɛ Niger o finitigilakaw u y'a ladɔnniya k'a fɔ k'u ye a jateminɛ ko siganafɛn dɔw k'u bɛ finitigilaka ninnu ka so kɔnɔ o hukumu kɔnɔna na yamaruya dira u ma Niger kiribulon tigilamɔgɔw fɛ u ka se ka yɔrɔ in dayɛlɛ k'a lajɛ minɛn minnu bɛ a kɔnɔ. O la Février kalo tile 19 ka taa se a 20 u taara yɔrɔ in lajɛ u taara bɔ maramafɛnw olu caman kan kɛlɛkɛminɛnw caman olu kun bɛ a la ani fausse plaque o fana kun bɛ a la ni u ye olu bɔ jaw kan. Hali bi o koɲa la tuguni min ye Afrique de l'Ouest ale carte géographique fana o fana yera a yɔrɔ kofɔlen na. Nigeria jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ n'o ye Yakubu Gowon araba tɛmɛnen na ale ye bataki kɛ ne ka ɲɛsin CEDEAO mɔgɔw ma a ye a laɲini a ka bataki in kɔnɔ ko ɲangini taara ka jamana 4 mu sɛgɛrɛ ko sababuya kɛ fanga dafiri n'o ye Mali, Niger, Burkina Faso ani Guinée ko ka ɲangini ta ka bɔ u kan walasa CEDEAO ale bɛ se ka to jamana 15 o la a nɔ na wa ni cɛ masinɛ ale de ye mɔgɔ ye min CEDEAO yɛrɛ sigi sen kan. Kan tɛmɛnen kɔfɛ Côte d'Ivoire o mara la u ka dugu dɔ bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko Yopungo min ye u ka jamana marabaga ye o ye yamaruya di ka se ka taa a sigida kofɔlen ni ka olu tiɲɛ mɔgɔw ka du ani kalanso olu bɛɛ cira a yɔrɔ kofɔlen na u ka yen sigidala mɔgɔw u ye u ka dusumakasi jira u y'a ladɔnniya k'a fɔ ko sɛbɛn foyi de ma ci u ma min b'u ladɔnniya k'a fɔ ko yɔrɔ k'a bɛna ci wa fana ko taga yɔrɔ jɔnjɔn kelen o tɛ u bolo. Hali bi an bɛ to Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ a bɛ wagati jan bɔ u ka jamana ɲɛmɔgɔ ale kun ye a ladɔnniya k'a fɔ k'u ka dumunifɛn dɔw tɛ bɔ u ka jamana kɔnɔ ko sababuya kɛ k'a ma u ka mɔgɔw yɛrɛ bɔ ni o cɛla logo namasa olu ni dɔwɛrɛ o bɛ a la nka nin wagati laban in na Côte d'Ivoire jagokɛlaw caman olu bɔra ni ka u ka dusumakasi jira k'olu bɛ u ka fɛn bɛɛ de sɔrɔ jago ninnu de fɛ wa min ye u ka dumuni k'a tɛ ka san Côte d'Ivoire jamana kɔnɔdenw bolo ko sabula a ye u bɔ mɔgɔ minnu bɛ wari don u kunna o ye Mali ani jamana wɛrɛ de k'u ka feerefɛnw a bɛ ka tiɲɛ u bolo u ye weleweleda kɛ ne ka ɲɛsin u ka jamana ɲɛmɔgɔ ma o tɛmɛnlen kɔfɛ Février kalo tile 22 tɛmɛnen na Alassane Dramane Ouattara Côte d'Ivoire jamana ɲɛmɔgɔ ale ye hakilina kura wɛrɛ ta o hakilina in kɔnɔ a y'a ladɔnniya k'a fɔ k'a kun ye u ka jagofɛnw o bɔbaliya min ni a kun ye o wajibiya u ka jamana kɔnɔ ko o bɔra a ma. Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ hali bi dan sigira maliyɛn den dɔ ale ka ɲɛnɛmaya la ni o kɛra Tɛngeri Côte d'Ivoire marabolo yɔrɔ dɔ la ni cɛ masinɛ a tɔgɔ kun ye ko Adama Konate n'a si kun bɛ taga san 30 la muso 2 o kun bɛ a bolo ani den 3 o fana kun bɛ a bolo jagokɛla de kun don min kun ka baara ɲɛsinnen don moto pièces ka olu feere Février kalo tile 14 tɛmɛnen nɛgɛ ɲɛ 9 o wagati la a ye a balimakɛ wele ni k'a ladɔnniya k'a fɔ k'a bɛna taga Tɛngeri ko ka taa a ka jagominɛnw ta ko ni a bɛ sigi a bɛ taa bɔ a balimakɛ ye u ka togoda dugu kɔnɔ ni o ye Kuntiyo ye o hukumu kɔnɔna na a kɛlen ka se Tɛngeri o pɔsi la finitigilakaw olu ye mugu ci a la ni mugu kelen o sera a dusukun ma ani dɔwɛrɛ fana o sera a sen ma o waleya ninnu tɛmɛnen kɔfɛ moto taxitigi dɔ ale tɛmɛtɔ o ye a dalen sirakana la ni ka gɛrɛ a la
k'a ka nɛgɛjuru sira ta ni ka ni cɛ masina somɔgɔ ka olu wele k'u ladɔnniya a kibaruya la min tengerela o finitigilakaw ka ɲɛmɔgɔba ye n'o ye polisiw olu ka directeur régional ye ale y'a ladɔnniya k'a fɔ ko finitigilakaw ye Adama Konatɛ fagali mun kɛ ko baga de kɛra a ma k'u y'a faga ka sɔrɔ ko kuni jujɔn tɛ a la o hukumu kɔnɔna na ko finitigilaka fila min ye mugu ci a la ani ka fara o kan pɔsi yɛrɛ la mɔgɔ min kun bɛ ɲɛmɔgɔya la o wagati kofɔlen na olu bɛɛ minɛna ka u datugu Côte d'Ivoire finitigilakaw u ka ɲɛmɔgɔ o ye yafadeli kɛ Adama Konatɛ ale somɔgɔw ma. Ni ne bɛ dansigi an ka bi kunnafoni na an bɛ foli kɛ an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen ani an lajɛbaga jɛkulu bɛɛ ye. Ala ka bɛn ni basigi ka o sabati an ka jamana kɔnɔ ka foli balasi an ka dibila baarakɛbagaw olu yɛrɛ ma fana a kan bɛ o la sanga wagati wɛrɛ ni Ala ka jɛ.